OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actual Media la jabaro anga foli ba oye ka benen sangadanye au bismillah hokna funu keneka bagru ba flani gela kele no gado muso tama nyongo ni wati na malifa ba konnala ka sabuke dala dumuni fon songo yelani jije majo nale musola kay min folo jije adam na malikono akeme ki joro fani barako fole na chaw karafe maya magaya obanga sigida kono kabini lawale ni maya maga ko fole nunu ka barati dore wala sa furu nyongo man kuro olu bisega nyongo kan fatugo mina nunu de kibarawe ka fara dore ka amina minu kono kuma wala we sangadani na au bismillah ko dogo kun kibaraw kenaka Actual Media la jabaro au bismillah ko kura ka dogo kun kibaraw kenaka ina fo antu ya fo bakuru ba wala tugo mina dugu gelaya o kembe kuma mi nyonyele no anga jamana kono kerengerene ala ni gelaya ya ambo soro musolakaw de fanfɛ Mamadou Bilali Kulubali ale tugura musolaka doko ni ngata jigoroni para sugula ay mi soro anga je ko lajɛ Ninjɛ filɛ nin ninjɛ kɛmɛ bi duuru. Fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛ o de bi maliden caman da o de hokumu kɔnɔna na an wulila ka tugu Madame Traoré Cissé Sila nɔfɛ sugu kɔnɔ walasa k'a ka sanni kɛ cogo lɛ Kengel bɛ ye mugan ye. an ye min sɔrɔ o kɔnɔna na o de ye k'a fɔ ko fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla hali fɛn minnu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ Bon, bibi na n'i taara sugu la i tɛ se ka sanni kɛ parce que nanfɛn bɛɛ de gɛlɛyara nanfɛn bɛɛ gɛlɛyara nanfɛn kɛnɛ minnu bɛ bɔ an bolo yan nɔ olu da ka gɛlɛ a tɛ se ka san sogo tɛ se ka san jɛgɛ tɛ se ka san ni i ko k'a da ka gɛlɛ feerekɛlaw b'a fɔ ko a sɔrɔ cogo de y'a gɛlɛya mun yɛrɛ bɛ bɔ an bolo Mali kɔnɔ olu da ka gɛlɛ minnu bɛna kɔfɛ tuguni olu fana da ka gɛlɛ n'i taara sugu kɔnɔ e yɛrɛ t'a dɔn i bɛ kan ka nan min yɛrɛ i ni décision dɔ bɛ bɔ so kɔnɔ ko n'i sera sugu kɔnɔ n bɛ fɛ ka nan de tobi mais n'i sera i b'i ka wari lajɛ i tɛgɛ kɔnɔ ka nanfɛn lajɛ i bɛ décision wɛrɛ ta i tɛ se ka i fɛla tobi ka sababu kɛ gɛlɛya ye fɛnw sɔngɔ yɛlɛli o da man di mɔgɔ si la hali feerekɛlaw u yɛrɛ ka kuma na sogo gɛlɛya ye kɔnɔfɛla problème sen b'a la dumuniko sen b'a la ni tant que bagan ye bɔ kɔrɔ fɛ yen fɛ hali ma nɔgɔya bagan kɔni tɛ se ka nɔgɔya ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka bagan dumuni lajɛ pour que dɔ bɛ se ka bɔ bagan dumuni la ni dɔ bɔra bagan dumuni la la sogo a bɛ nɔgɔya o tɛ sogo gɛlɛya in kɔni a taara k'an yɛrɛ bolo da koyi foronto ka gɛlɛn ne yɛrɛ ɲɛ tɛ foyi la nege min na sa min ka nɔgɔ o fɛn tɛ yen an n'u yɛrɛ de ka sɛnɛkɛfɛn don mais a si ma nɔgɔ a si de ma nɔgɔ bɛ diya o ni Mali ɲɛmɔgɔ sera k'a lajɛ ka se ka fɛnw nɔgɔya a bɛ diya anw fɛnɛ bɛ se ka feere kɛ lafiya la clients fɛnɛ bɛ se ka sanni kɛ lafiya la o de kɔni ka d'an ye an kɔni an b'u deli yɛrɛ de ka se ka fɛnw nɔgɔya ɲininkali mun bɛ tɛngu bɛɛ la o de ye k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ kɔfɛ sanni bɛ se ka kɛ cogo di ka taa dumuni tobi an b'a essayer de ka débrouiller ni sotigiw ye wari mun d'a ma sisan nɔ an bɛ baara kɛ n'o de ye parce que dɔ tɛ se ka bɔ balo la e ka du kɔnɔdenw ye mɔgɔ hakɛ min ye ne k'e bɛ dɔ bɔ balo la balo tɛna mɔgɔ bɔ a ma nɔgɔn an tɛna fa dumuni na o de la an b'a jate minɛ an kɔni bɛ nan san a bɛ kɛ de ko an b'an débrouiller a tobi cogo la manière dɔ la pour que mɔgɔw bɛ se ka dumuni kɛ ka fa u ka se ka gu sɔrɔ a la dɔɔnin ne b'a fɔ autorité mɔgɔw ye u ka wuli u ka sugu étudier kosɛbɛ minnu bɛ nanfɛnw da gɛlɛya an ma u n'olu ka se ka kuma kun jumɛn de y'a to nanfɛn bɛ gɛlɛya parce que n'olu kumana sugu kɔnɔmɔgɔw mana kuma u b'a fɔ ko faamaw de don faamaw fana mana kuma u b'a fɔ k'olu kɛlen bɛ ka taxe caman bɔ sugu kɔnɔmɔgɔw kan bon nin ko da bɛ mun na ala de b'a dɔn anw kɔni t'a dɔn mais gɛlɛya kɔni bɛ sugu kɔnɔ bi u bɛɛ y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan walasa fɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ u ye wale dɔw ta kɔsannin na min b'a yira ko dɔ bɛna bɔ malo tulu ani sukaro sɔngɔ la dɔɔnin Marie Joseph Jakite n'ale bɛ wele ko Jije Majo ale ye musolaka ye min cɛsirilen don jijɛya baara la kosɛbɛ
i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na nin baara kofɔlen musolakaw yelen t'a la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la nka ka d'a ka cɛsiri a n'a ka nisɔndiya ma ka ɲɛsin nin baara in ma o de y'anw ka kibaruya ɲininaw bila ka wuli ka se a ma Aissata Jakite ale ye min sɔrɔ a ko la an k'o lajɛ. Dirisa Jakite ani Lisi Traoré denmuso don ka bage ka bɛn février kalo tile 9 ma san 1995 don Kati mara kɔnɔ. Marie-Joseph Jakite ye muso denmisɛnnin ye min ka baara bɛnnen don jijiya ma. Ka fara bac diplôme kan technique la balafaseke ani muso académique kalanden kɔrɔ fana don. A ye jijiya kalan daminɛ 2019 kɔnɔ o san kelen laban na ka baara fana daminɛ. A furulen tɛ wa den t'a bolo. A lakodɔnnen don ni tɔgɔ ye ni o ye Jije Majo ye. Ni baara in ɲɛ ka misɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw fɛ. Majo dɔnna ni jamukan ye min bɛ bɔ TM1 jabaranin sanfɛ. N'o jamukan tɔgɔ ko kow bɛ di. Ale bolo baara kɛrɛnkɛrɛnniyalen tɛ musolakaw kama. Ne ka baara ye jijiya ani dɔɔni mais mɔgɔ caman bɛ dɔɔni jijiya de que ne tanti o ye ne ka modèle ye Ala ka hinɛ a la Fatumata Siri Jakite. A tun bɛ musow ni denmisɛnninw de dɛmɛ ka fɔ cɛw bɛ se ka fɛn min kɛ an t'an kɔkɔ da disi da o kɔkɔ la dɛ. Cɛ ni muso baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen nɔ. Sabula Majo somɔgɔw yɛrɛ Majo dɛmɛ kojugu. N fa n ba n tɛnɛmuso famille bɛɛ ye Majo dɛmɛ ko in kɔnɔna na. Kow bɛ jamukan sababu la Majo sera ka jogo wɛrɛ yira a yɛrɛ la maaw ɲɛkɔrɔ. An ka émission dɔ bɛ yen a bɛ bɔ TMN na ko kow bɛ yen mɔgɔ caman ne mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Majo i ko ka d'an ye sa i bɛ dɔn kɛ i ka yɛlɛ i ka baara ye muso t'a kɛ la Ala k'i bolo mɛn i ka baara la an bɛ courage dɔrɔn courage ni mana taa yɔrɔ o yɔrɔ hali baninkɛyɔrɔw la n bɛ fini biri n kunna mais u t'a to mɔgɔw tɛ yen nɔ tellement émission in mɔgɔw b'a lajɛ parce que musoya particularité min b'a kɔnɔna na o yɛrɛ de b'an balaka caman fɛn. Majo ka fɔ la a ma nɔgɔn olu ma u ni cɛw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bari olu b'u ye togoya wɛrɛ de la. Ni n'an taara jukɛrɛw la n'an ni cɛw bɛ baara la u b'a essayer k'a fɔ u b'u ka cɛya yira an na quoi u b'u ka cɛya yira an na donc o de y'a difficulté badenba ye an b'o laɲini de kɛ cɛw fɛ u ka an b'a dɔn olu de ye cɛ ye a mana kɛ cogo cogo cɛ ye cɛ ye muso ye muso ye an ka société yɛrɛ kɔnɔna na composition kɛra cogo min an b'o dɔn mais u ka na anw jɔ an yɛrɛ la u kan ka anw na encourager de walasa métier in yɛrɛ musow t'a la musow ka to ka caya métier in kɔnɔna na. An bɛ don min na i ko bi Majo kɛra wasoko de a somɔgɔw bolo i n'a fɔ a kɔrɔmuso madame Mariko Kadija b'a fɔ an ye cogo min. Donc an ye Majo ye a bɛ ka nin kɛ a ye fierté de d'anw yɛrɛ ma parce que a ye musoman caman encourager ka nin baara kɛ alors que u b'a fɔ ko jijiya ye cɛw de ka baara ye an dun bɛɛ b'a dɔn cɛ baara tɛ muso baara tɛ ni baara min diyara i ye n'i y'a kanu dɔrɔn i b'a kɛ donc k'a fɔ ko cɛ baara muso baara o t'an anw fɛ yen ne bɛ se ka kuma an somɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la parce que mɔgɔ si ma dimi a ko la mɔgɔ si ma la décourager au contraire an bɛɛ ye a soutenir an bɛɛ ye courage d'a ma pour que a ka continuer ni ko kɛra ni bɛɛ ka di ni ko kɛra kɔni o minɛ a b'o minɛ a kɔni a tɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ a tɛ kɔrɔ dala minɛ a tɛ dɔgɔ dala minɛ ani bɛɛ ka di ani bɛɛ fo ne yɛrɛ bɛ dimi a kɔrɔ. A baarakɛɲɔgɔn n'o ye Mas Traoré ye ale ye présentateur ye TMN na ale bɛ Majo tanu n'a ka baara kɛ ko ɲuman ye. Majo b'a ka baara dɔn kojugu nisɔndiya ni wasa de bɛ an ka baarakɛɲɔgɔnya la an bɛ an filɛlibaga minnu ka bataki sɔrɔ olu bɛ an ka baara taabolo ɲuman ani an ka bilasirali de kofɔ hakili jiginna muso dɔ delila k'an kunbɛn k'a fɔ n ɲɛna k'ale n'a den bɛ Majo filɛli min kɛ tele la o kɛra sababu ye a den ka sɔn a yɛrɛ ye sabula ale fana tun ye maa farikolotigi ye. Basigi ani a ka baara kanu min b'a la Majo bɛ ladilikan lase an ka muso denmisɛnninw ma minnu bɛ fɛ ka don nin baara in kɔnɔ. Ouais, projet bɛ Majo bolo sabula Majo bɛ groupe dɔ la an bɛɛ ye muso de jijew ni dɔnkilidalaw parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de je peux dire n bɛ se k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Afrique occidentale la groupe de filles ka kɛ surtout ka kɛ dɔnkilidalaw ni muso ye an bɛ se ka a groupe tɔgɔ ko Gode Bamako a groupe in kɔnɔna na an ye muso dɔrɔn de au lieu que instrument fɔlɔw ka dɔnkilidalaw accompagner an jijew de b'u accompagner Gode Bamako kan ka taga Mali représenter le 1er décembre an bɛ taa France inchallah ladilikan min bɛ ne bolo k'a lase u ma o de ye ni fɛn min ka di mɔgɔ ye i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ b'o de la a ka ca Ala fɛ fɛn min ka di e yɛrɛ i ka hɛrɛ b'o de la donc n'i ka hɛrɛ b'a la i da i k'i somɔgɔw la faamuya de a bɛ daminɛ so kɔnɔ fɔlɔ de ni somɔgɔw y'a faamuya
i ni yɛrɛ bakun bɛ kɛ bɛɛ la après kɛnɛma mɔgɔw bɛna faamuya ne disponible don ni mun bɛ fɛ ka na conseil hali ni minnu bɛ fɛ k'u ka dege métier in na problème foyi t'a la n t'a kɛ wari la fana cɛ ni musoya tɛ baara ɲini na cɛ ni musoya tɛ wari ɲini na baara mana kɛ cogo o cogo tant que i tɛ taa ko lankolon kɛ ka wari ɲini ni métier de don et puis métier décent de don i b'a kɛ pour que ka i somɔgɔw i yɛrɛ bakun ani i somɔgɔw dɛmɛ. Ka dafaga n'a ka cɛsiri ye Majo ye mɔgɔ ye min mɔgɔ la ka di kosɛbɛ. N'a sɔrɔ ni baara in bɛ kɛ cɛlakaw de fɛ ka caya Majo kɔni y'a cɛsiri bari ale bolo baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ wa baara kɛrɛnkɛrɛnniyalen tɛ yen. an bɛ dugawu kɛ Dj Majo ye Ala k'a bolo mɛn baara kofɔlen in na kunnafoni ko nasira fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɛnajɛ donyaw fɛ musolakaw kanufɛn dɔ ye masirimafɛnw ye ni masirimafɛn kofɔlen ninnu bɛ bɔ an ka warimafɛnw de la i n'a fɔ sanu zira fo ka taa se warijɛ ma nka a dilanbagaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ k'u ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a gɛlɛyaw kan an k'a lajɛ. Masiri dilannaw ni olu bɛ wele bijoutier o ye baara ye min bɛ jate an ka jamana baaramisɛnninw fɛ u bɛ fɛn caman dilan i n'a fɔ bolola nɛgɛw chaînes kulonna nɛgɛw ani a ɲɔgɔnna caman ni minɛn ninnu bɛ sɔrɔ sanu zira o ni jama de la nin baara ye mɔgɔ caman dɛmɛ bi bi in na. A gɛlɛya ka ca quoi i n'a fɔ bon an sigilen bɛ yan légalement an bɛ impôt sara an bɛ taxe sara i m'a faamuya bon des fois an bɛ sanu san an b'a feere mais dɔw bɛna sanu feere a ma k'u yɛrɛ ka sanu i t'a sɔrɔ u kelen bɛ ka a ta mɔgɔ wɛrɛw kɔ an bɛ papier kɛ an bɛ fɛn bɛɛ k'a la mais après u bɛna problème s'an ma an sigilen yɔrɔ an tɛ taa yɔrɔ si la an sigilen ko non ko a sonyɛlen don i m'a faamuya i b'a sɔrɔ an ye sanu san u bolo da mun na prix légal la bon ni polisi tila ka tuguni mun ye sanu suɲɛ o tɛ fɛn sara an bɛ tila ka wari o sanu wari sara tuguni an bɛ sarako 2 de kɛ o baaralaw gɛlɛya o perte dan ye. Moi, je suis en train de faire 10 grammes. Ou là, on a fait 100 grammes de frime. On a eu la banque à Barla. Je suis là, 2 mois. Il y a comme il y a fait tout, mais il y a formé. J'ai vu ça, alhamdoulilah. Moi, je suis en train de créer un cachet watimna au son le marron en général. Nega glana nume jogu ga bara kono. Kada fe mun meke ka glani ke. Ubi waklu bara ka uga saninkolo ni sonja. Ya fe nke tanto. Suloli nuna. Bijou se ka péter ya signé ma. Ouais gito acide parce que étape de do bara do we no lui acide quoi figa acide ge negala ou samna pour ya couleur rodi bo tan ko na la acide alhamdulillah ni na fa chama sura la na fo ni muso fu bo demawe mulu alhamdulillah folo numune tundon ni bara nyi gabi bina bede makanka ni bara ina sama ba yalla ko donya ka fo ko mali fama o kire ni wa bara ke bolo ko fe fen na fa chama sura la parce que ne be bara ina mena depuis 2000 me bara ina ke quoi bon nya kanu a jaranye sono ne re ko ke ko sera bag niveau bela bo kuma ba nga kabla kono ko ba nga famille kono mo chama ba ke nya ta tene quoi mba yan fan fe quoi sono ne re fla de memba ke ko métier quoi bon gela mu mbala we garantie munu be bokko fe kana ani formation ko ba nga mo la ko la état te ka nga artisanat te ka encourager quoi sono tala banga mo la am se bara ni fengo la mais formation ko be en même temps machine ko wana tout ça o da gela maro yo quoi bon mo la fana do na fen commandé o te na do fa be me ambulo yo be avance ou di anga boro to mo la bo de gela dama do ni munu ba kono quoi musola ka chama be nege nunu mara o demso yi ga chow ba suwali anya kama mina san parce que nyama nya mina na tukunu ba fale kuma chama tala quoi garantie bala ma utiliser a karine parce que mina nga chef ya no nga client interroger do nga client do quoi et puis qualité nyama o fana ba fe no a bébé a dépay mo be qualité mun na do ya sna bébé dagal mo be danu mo be et puis a fait un garantie do fana quoi garantie bala ne ba gla mariage dengulu wasal ne ren dalin fene na do de ko commande fana kessa o ti be français ne be asan men yere men parnaye bo akadie fana ni astro fana ba sanga marandin fana yi anga masirima fon be gatunu kada kan chambo ko fe kana ka soro kabin lawale olu tuman dan fara ka bo tawla
hali bi kunnafoni ko nasiratigɛ la mayamagaya ale bɛ an ka sigida kɔnɔna na kabini lawale nunu de ye musokɔrɔbaw ye minnu bɛ kɛ kɔɲɔkuraw kɛrɛfɛla la kɔɲɔsow la walasa k'u dɛmɛ furu faamuya cogoyaw kan cogo min na Aminata Igra Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan an ka lajɛ. A bi waati caman bɔ an ka furu sigilen don an ka laadalakow kan. O laadalako dɔ ye mayamagaya ye. O mayamaga ninnu ye musokɔrɔbaw ye minnu bɛ kɔɲɔmusow dɛmɛ u ka kɔɲɔsow taabolo la ani k'u labɛn k'u ka cɛlasigi kɔnɔ. Mayamaga ye ladamu de. N'i donna den kɔrɔ i b'a ladamu ka kumaw fɔ a ɲɛna. Seli cɛ minɛ cogo, buran bonya cogo, mɔgɔninw minɛ cogo, ninkɔkɛw fana minɛ cogo, kɔrɔkɛw minɛ cogo, faw ni baw minɛ cogo. I ka se k'olu minɛ cogo ɲɛ ka fari dɔ daga. Mayamagaya yɛrɛ bɛ sɔrɔ bonda kunda la nka a baara kalanni bɛ daminɛ kabini I fitini. Bi na yɛlɛma donna kow la ni musokɔrɔba ninnu bɛ degun caman sɔrɔ kɔɲɔmuso kura dɔw ta fanfɛla la. Kɔɲɔmuso dɔw bɛ yen u tɛ sɔn siri la olu ko duma sɛ woro sogo yirani communautaire salatu seri ko y'u tɛnɛ ye seri dun ye nafalan de I b'o de sɛbɛ kɔrɔ min dɔgɔkun kɔnɔ o b'i fɛkɛnya o b'i fari daji ɲɛ aya a ko caman. Alimatu Jara ale ye kɔɲɔmuso kura ye ale bi mayamaga nafa fɔ an ye cɛlasigi kɔnɔna na. Mayamaga ko nafa b'a la kosɛbɛ ni ko nafa b'a la ka d'a kan a bɛ conseil caman di kɔɲɔmuso ma n'a sigir'i kunna yɛrɛ a b'i hakili sigi I ka fɛn caman na parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ fɛ ka I ye I ka furu la I ka furu bɛ diya dɔw ye a man di dɔw ye dɔw bɛ na I ka furu kɔɲɔso la ka na fɛn dɔw ta k'i sɛgɛrɛ ni mayamaga bɛ ko dɔn depuis yɔrɔ jan fɛ a b'a ye bon a bɛ se ka olu kisi ka don I n'i ka furu cɛ I ka hɛrɛ cɛ olu caman b'a la bon ni mayamaga fɛnɛ n'a sigil'i kunna dumuni caman bɛ yen kɔɲɔmuso man k'a dun a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi o fɛnɛ ma bon ko caman fɛnɛ b'a la a bɛ conseil d'i ma a bɛ kumaw f'i ɲɛna furu bɛ kɛ cogo min na cɛ bɛ minɛ cogo min na a b'o bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Mali ye tabiya jamana ye hali n'a sɔrɔla ko laadalako ninnu bɛ ka tunu mayamagaya bɛ ka tunu mayamagaya ye an ka furuw sinsinbere dɔ ye. Ni ne b'an bila ka don an ka kɛnɛya kunnafoni na sigisigi ale ye lujura ye min b'a to kuma fɔli bɛ gɛlɛya a tigilamɔgɔw ma nka nin tɛ bana kofɔlen a dan ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ sɔrɔ farikolo fan minnu sigilen don kuma dilanni ma olu fɔli ɲɔgɔn kɔ ma mun de b'a bila mɔgɔ la ani n'a bɛ maa min na o kan ka mun de kɛ Denba Tarawele ale b'o ɲininkaliw jaabi Kasim Jabate ka kuma galama la. Bon sigisigi ye min ye sigisigi ye kuma tigɛtigɛlen sigisigi bɛ min na a ka kuma bɛ kɛ dɔn cogo a ka kuma a bɛ jate minɛ cogo di a fɛ I b'a sɔrɔ an b'a fɔ minnu ma ko sɔn kumaden yɛrɛ a bɛ segesege kumaden a bɛ se ka kumaden kelen ta a bɛ segesege olu kan komi a bɛ se ka kumaden ta a b'a sama komi a bɛ se ka bloquer fana a bɛ jɔ a bɛ kɛ n'a fɔ fiɲɛ tigɛlen don a la kuma tɛ bɔ a bɛ bloquer ten complètement donc a bɛ fɔ o de ma ko sigisigi bon sigisigi tɛ bana ye parce que n'i y'a mɛn bana o b'a sɔrɔ I fari bana ye jumɛn ye problème b'i fari fan dɔ de la a bɛ fɔ o ma ko bana bɛ karisa la soit kunkolo b'a dimi soit kɔnɔ b'a dimi bon sigisigi tɛ o ye donc sigisigi tɛ bana ye sigisigi bɛ sɔrɔ jolisira de fɛ an b'a fɔ ko hérédité ale bɛ sɔrɔ o de fɛ I b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ I la sisan a bɛ taa bɔ I denw dɔw la a tɛ bɔ a bɛɛ la mais a bɛ se ka taa bɔ kelen na comme a bɛ se ka kɛ a tɛ bɔ e den si la mais I mɔden dɔ a bɛ taa bɔ o la
donc ale bɛ sɔrɔ o sira joli sira de fɛ donc sigisigi bɛ sɔrɔ sira sigisigi o ye sigisigi bon sigisigi dɔw fana olu bɛ sɔrɔ accident fɛ an b'a fɔ minnu ma ko AVC accident cardiovasculaire sigisigi dɔw bɛ sɔrɔ olu fɛ o kɔfɛla AVC ma n'i sɔrɔ tuma dɔ la i bɛ wuli i bɛ commencer ka sigisigi sigisigi dɔw fana bɛ sɔrɔ accident fɛ ni i kunkolo touchera ni wulila a bɛ se ka i y'a ye des fois i bɛ commencer ka sigisigi a bɛ fɔ o de ma ko bɛgɛma neurologique kunbɛcogo min bɛ sigisigi la dɔrɔn o ye ka ɲini k'a ɲɛdɔn k'a dɔn sigisigi ye min ye mun kan ka kɛ sigisigibaatɔ kɛrɛfɛla la mun man ka kɛ o dɔrɔn de ye sigisigi na e yɛrɛ y'a dɔn k'a b'i la komi an ko joli sira don donc i bɛ se k'a bila i hakili la k'a fɔ hali n'a ma bɔ ne na peut-être n den dɔw bɛ a bɛ na n den dɔw minɛ n sɔmin'a fɛ dɔrɔn n bɛ wuli ka se a dɔnbagaw ma u ka n bilasira sigisigi a tɛ furakɛ i b'a fɔ comprimés bɛ d'i ma i b'a ta cogo min na a tɛ furakɛ i n'a fɔ vaccins bɛ d'i ma i b'a ta cogo min na i y'a faamu ni bana kun don i tun bɛ comprimé d'a tigi ma a bɛ kɛnɛya ni bana kun don an bɛ vaccins ɲini a la a bɛ k'a tigi la a bɛ ban mais ale tɛ o cogoya la i bɛ gɛrɛ a dɔnbagaw minnu ka baara ye a furakɛli ye i n'a fɔ orthophonistes i bɛ gɛrɛ olu de la u bɛ fɛɛrɛw de don i bolo kumacogo fɛɛrɛw de don i bolo o kumacogo fɛɛrɛ ninnu de b'a to e ka sigisigi nin i b'a bila. nin waati in na Mamadu Bilali Kulibali bɛ ɲɛfɔli k'an ye jamana kɔnɔna kibaruya tɔw ani kɔkantaw kan ja ani kumakanw la teliya la. Jumadon tɛmɛnen novembre kalo tile 12 an ka ministre min ka ca ɲɛsinen don jamanadenw lakanani ma n'ale ministre Dawudu Mohamedine ye ale wulila ka taa Douentza mara la a tagali bi bila okumu kɔnɔna na o de ye Douentza mara la commissariat kura min dayɛlɛlen don walasa halisa ka jamanadenw lakana a y'a yir'u la k'u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa don nataw la mɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na an'u bolofɛnw. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na Banjankara mara la wulikajɔba dɔ sigira sen kan walasa k'a yira jamanakuntigiw la ko lakana tɛ nin mara kofɔlen ninnu na. Ni wulikajɔ in bi bila o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira fɛnɛ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko nin mara kofɔlen ninnu dugutigilaka dɔw ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye min sen fɛ u y'a yira ko lakana bɛɛ bi mara ninnu kɔnɔna na u y'a yira ko kuma ni sababa ma bɛn. Diɲɛ jamana caman ye faraɲɔgɔnkanba kɛ Faransi jamana kɔnɔ min sen fɛ u kumana kosɛbɛ Libi kan u y'a yira k'olu bi fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kalafiliw ka labɛn kalo nata hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ ma ban pewu ka bɔ jamana kɔnɔ maa caman y'a yira k'a fɔ k'olu b'u kan bɔ fanga nɔfɛ minnu cɛ la Muammar Kadhafi den o b'o la. A yirala k'a fɔ karido tɛmɛnen ko fɔɲɔgɔnkan dɔ bi Armeni ani Azerbaijan ni ɲɔgɔn cɛ n'olu ye jamana fila ye minnu bi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u y'a yira fɛnɛ ko marifaci bɔra o fɔɲɔgɔnkɔ ninnu kɔnɔ hali n'a ma dɔn k'a fɔ mɔgɔ min ye mugu ci hakilina jigila ni jamana fila ninnu kun kɛlɛna salo ka da dugukoloko kɛlɛ kan. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nka a y'aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi bɔ n'Ala sɔnna ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.